Ça va. Ana mu fiyana akadne aka don flan no wacce lalare Aha. awo parce que na fiku ka ta dugu kono sa Ah, i b'a fɛ ka nasira ne. ayi kana sira foyi ti Ah, ok, ni ko ten, n tulo b'i la. terimuso ka kuma kɛ Zena. awo Zena Ah, ok. na fɔlɔ e ni Zena ka kanu ma dabila fɔlɔ Zena donnen don ko kura la Ko kura wa? O ye mun ko kura ye? cɛni kuran dɔ mana ka bɔ Kayi yan u ka so filɛ kɔfɛ karin kɔnɔ Zena n'o cɛni de bɛ ɲɔgɔn fɛ sa E ko jumɛn? Ayi, kana n'o fɔ sa. Kori i tɛ ka nkalon ne tigɛ ne ye tantɔ. ka nkalon tigi ye wa ne se bɛ de la o i kɔni ma dɔn mɔgɔ kɔni tɛna se k'a terimuso kɔ bila o A fɔ Zena bɛna sɔn k'o kɛ ne la. Zena dun y'a kɛ dɛ parce que ne ye dogo k'a f'e ɲɛna de bi ko ma ne ni Zena ka kanu bila sen na. An bɛ ɲɔgɔn fɛ bi la ko tɛ. Mais Zena bɛ fɛ ka ne bila ten yɔrɔnin kelen. I ye nin fitinin dɔrɔn de y'a la o cɛnin bɛna Zena ninnu ka da la kuma bɛɛ u bɛ baro kɛ n'a fiy'a tɛ dɛ n bɛ k'a f'i ɲɛna E bɛ seere e yɛrɛ de la tantɔ wa? Han? Cɛ ne ni Zena ka kanu ka kɔrɔ ni ma dɛ. Zena bɛ se ka ne bila ten. Han? Non, vraiment. Ala kama tiɲɛ fɔ n ye, e bɛ seere de la tantɔ wa? ka nkalon tigɛ ye wa ne bɛ seere de la e ma dɔn e ni Zena ka kanu yɛrɛ tun ka di ne ye cogo min na wa a ka couple tun bɛnnen don ni dalanbaga dama e ni Zena bɛ kɛlɛ mais a bɛ se ka kɛ a dabilali ko tun b'a kɔnɔ Ayi, o kɔni tɛ se ka kɛ o. N'a fɔra Zena bɛ se ka ne bila tan cogo nin na Zena bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ quoi. Dimi tɛ ja o ja la, o ja fɛnɛ man di koyi. Ja kun kelen man di dɛ, a bɛɛ ni Ala cɛ. Mais ale y'a ta kɛ. A tɔ ye ne de ta ye. Ta, e kan ka dɔn ne bɛna mun. I y'a faamuya? A fɔ ye dɔrɔn k'a y'a ta kɛ, a tɔ ye ne de ta ye sisan. Ne bɛ siran yen. Jazo, n fana y'a ko sugu jumɛn ye i cɛkɔrɔba mɔgɔw ka sojɔ biriki i bɛ n'o fana suɲɛ bilahi Jazo e ye zon tɔw tɔgɔ tiɲɛ e maa fana bɛ biriki suɲɛ jamana in kɔnɔ n'i minɛna nin na i bɛ ci k'i faga fu de y'e ta cɛ biriki in bɛ wari sɔrɔ koyi ko biriki den fila ye vɛri de ye donc e yɛrɛ bɛ sɔn i ka sa dɔrɔmɛ 100 kama ne tɛna sa dɛ n'i tɛna sa i bɛ nin min na i bɛ continuer n'a ye a fɔra ne y'a mɛnna k'e Jazo bɛ barama suɲɛ dɔw yɛrɛ ko ma ko bilahi hali ni denmisɛnninw ye tubani faga k'a bila k'u bɛ taa tasuma ɲini na ko san'u ka na k'e Jazo b'o ta Jazo fɛn ɲɛnɛman ta sa cɛ n'a ma ɲɛ i bɛ kɛ zon ye dɛ kɛ zon ɲɛnɛman ye quoi zon min bɛ se ka ko fɔ n'a fɔra e ba bɛ dusukasi la diɲɛ don o don e Jazo kama n ba tɔgɔ bɔ n ka kuma na dɛ kana na ne ba tɔgɔ don i ka kuma na dɛ Jazo dɛ ne b'a fɛ ka min f'i ye bilahi e kɛlen don k'i ba kuma sulu kare in kɔnɔ i du foyi tɛ yan e Jazo ma don du min kɔnɔ anw b'i musala parce que an bɛɛ bɛ quartier kelen na n'i ye nin kɛ quartier wɛrɛ la u b'i ɲɛmɔgɔden kari walahi cɛ kana na ne neni dɛ i nana i ko n ka biriki to yen n y'o to yen biriki to i ka taa ka bɔ yan sinon n b'i lamaloya walahi manamanamɔgɔ ye i jɔlen de don wa bon ne bɛ taa nin kelen na mais ne bɛ n ka opération na i sen bɔ a la a t'i ɲɛ sira la quoi n'i ye ɲɛ n ka ko la dɔrɔn tɛmɛ n na bilahi e Jazo e tɛ maloya zon tɔw b'a la ka fɛnba suɲɛ nka e bɛ biriki suɲɛ de la hali sisan bilahi e ye zon tɔw tɔgɔ tiɲɛ dangaden malankolon fofo fogolo zon minnu bɛ faga fu dɛ bilahi e Jazo b'olu la e ka kɛ e Jazo kabi ala y'e da e da tɛ ye manamana ko foyi la et puis a tɛ maloya o de y'a ka problème ye k'ala ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so ye. ni munna ma ye bi ne tigi faamuya ni fini ninnu ni y'a jumɛn ye ne yɛrɛ bɛ nalen depuis yen fɛ ne bɛ k'i filɛ quartier musokɔrɔba dɔ de ja Fatimi yɛrɛ don i ma fili mun bɔnɛ bin'i kan
bonete jɛnatigɛ la ko bɛ n'a wagati de donc ne yɛrɛ de y'a faamuya k'a fɔ ko jɛnatigɛ bɛ laban tantɔ donc o de la n donna nin na Fatima ayi ni tɛ fɛn min bɛ sigi o de la sigo wa ara i tɛ ka sigo fo ayi Fatima cɛw tun bɛ aran kɛ e mun nɔfɛ f'i bɛ bɔ k'i ɲɛna ta u la ayi n t'o Fatima an mɛ e yɛrɛ m'a fɔ ko cɛw tun bɛ na ara kɛ ne la ko fɔ ne tun bɛ ɲɛna ta u la ko ne b'a dɔn jɛnatigɛ la ko bɛ n'a wagati de Fatima ne bɛ fɛ k'a dɔn dɛ e donnen don silamɛ tɔn dɔ de la wa u bɛ dɔ de kɛlen don ka wariko promesse ta k'a ye ko n'i ye ni fini sugu ninnu don k'a bɛ wari d'i ma u bɛ kɔntara de don mɔgɔ si ma ne bila nin ko ninnu na ne yɛrɛ de ye sigi k'a jate minɛ k'a fɔ ko nin ko ninnu de laban ta ye quoi i ye fɛn min fɔ o ye tiɲɛ i ko ko ne tun bɛ bɔ cɛw nɔfɛ ka choix kɛ mais e delila ka jumɛn kelen natɔ ye ni woro ye anw fɛ yen k'a bɛ ne furu cɛ ne ye fɛn bɛɛ sɔrɔ cɛw wari tɛ n diya n ye fɛn fɛn foyi tɛ se mais ne yɛrɛ de y'a faamuya k'a fɔ jɛnatigɛ la ne laban i m'a faamuya jɔn ka changer i b'a la i bɛ ka nin kuma fɛn fɛn fɔ kɛ ne bɛ sigi o de la Fatima o kuma i ɲinɛna boîte tɛ restaurant tɛ appartement tɛ wa anniversaire o anniversaire tun bɛ wuli Fatima i b'a sɔrɔ e kunkolo b'a la a n'a manamana fini o de kosɔn ɲɛ b'i la ni fini kɔnɔ walahi bilahi a bɛ ka kɛ ɲɛkɔrɔ sigi i ye nin fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ ye tiɲɛ ne de tun bɛ ko bɛɛ kɛ ten ne ye sigi de ka miiri musokɔrɔba minnu b'an ka kare olu ka fɔlɔ cɛw tun bɛ boli olu nɔfɛ cogoya min na bi u kɛlen musokɔrɔba ye cɛ foyi tɛ ka boli u kɔ o de la ne changera ka kɛ tan e bolo ko nin changement in de bɛna to e bɛna cɛ sɔrɔ hali ne bɛ mɔgɔ ka conseil lamɛn ne m'a dɔn n'a bɛna kɛ e yɛrɛ e tɛ parce que diɲɛ kojugu foyi tɛ yen npogotigiya kɔnɔna na e ni Fatima an ma mun dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ laharabaya t'o ye ka n'i imaginer diɲɛ kun foyi la quoi bi e bɛna ni ɔrɔbu ta k'o don i la k'e bɛna fɔ e bɛna ne conseil a bɛ don ni ɲɛ ye ka bɔ ni ɲɛ ye ni mɔgɔ wɛrɛ de kun don a ta place a bɛ se ka don mais e kɔni tiɲɛ yɛrɛ la don cogo tɛ yen i ye kuma minnu fɔ nin hali n'i ma faamuya ne tɛ jigin mais n bɛna mun f'i ɲɛna i k'i sigi i k'i miiri kunun ani bi la i ka kokɛta ninnu jateminɛ k'a bila i kun na ko don dɔ la an bɛna kɛ dɔ ba de i y'a faamuya o de la n bɛ ka nin conseil ninnu d'i ma et puis i k'a dɔn fana ko foyi tɛ to misɛnya la ni fini tɛ ne y'i ka kuma bɛɛ faamu i k'a dɔn fɛnɛ ne tɛna se ka n ka denmisɛnniya bafu ye i ka kuma kama ne ye denmisɛnnin fitinin de ye denmisɛnniya tɛ kɛ ko fila ye kelen dɔrɔn de don n'i ma mun k'i denmisɛnnin ma n'i y'u kɔrɔbayara n'i y'a kɛ o fɛnɛ ka jugu ne nin ye kana ɲinɛ n'i ye ko min kɛ i denmisɛnninlama o de bɛ tugu i mɔgɔkɔrɔbalama kɔ ka d'a kan i ka ɲuman kɛ dɔrɔn o de ka fisa n'o tɛ a don a bɛ fɔ i denw ma o kɔ dɛ i y'a faamuya ne ba n'i y'i ka kuma mɛn mɛ n bɛ n da ka miiri n'o tɛ tantɔ ne ma foyi de faamuya fɔlɔ ala ka hakilina ɲuman di an ma amina ne bɛ taa fɔlɔ ok ka se ni ɲuman ye cɛ musomanin mun ka rendez-vous ko kɔnɔ allo Latifa mais ne bɛ k'i makɔnɔ yan a ka ca ni 30 minutes ye e ko ne ma ko 17h depuis kuma jumɛn fo sisan 17h30 bɛ ɲini ka na se awɔ ne jɔlen bɛ yan nɔ i teliya ba ye ok nin y'a kalo joli ye n tɛ sera ka Umari ye n bɛna Umari ye cogo di safunɛ in filɛ ne bolo n tɛ sera ka Umari ye kuma tɛ k'a k'a tɛgɛ ko ala i ka ɲɛ ma
Umar ka se ka segin ka na so a k'a tɛgɛ ko safunɛ in na walasa a ka suɲɛni dabila ala n b'i deli ni maa degunna i bɛ ala deli ala n y'i deli ala i ka Umar nati so Konko. Naam. Et poupée. Aba. Ça va? Fan fe no. Poupée. Fana ça. En fond maintenant. Yaro ne a fi ne kana to kana ne nyina ngaso. Poupée. Bon mon kodi. Femi kadi ibo blanyeri. Tout son blay ko fe babada. Ne abaga shukelen shi poupée ko. Ani fem bedi ka kama wallahi. Tellement ki nte fe. Ini enfant mana poupée. Ni mani life so mini laimi. Onata oto. Eta do nga fuko mo shite du kono yano. Ne fla doro yano. Ni mo na America fuko ne bu ko werla be mu formula. Ayi wallahi mo shito miri be bara ka fuko kadni. Allah. Ifene tenga gelene de baron mo kana ni ni sokono ya mandi ni fay. Inyana fin kumena o yechen. Ngani na kunto dore eni ba makumalsa. Aba, o mane ma fi nguni ni ba makuma fola. Nini mbap mana mila donia iyere fene ni ke bolu no sa poupée uta fo chugo isa ikon moro ikadneri ni ekumana ni mata abe digina ni te fa ga digila ge ibe to kene ma abaka nyini fe ni ke ibo lujo no gere ke kuma tina fi ma me digilo o ti che ni fana tsugo gere fe fo le fene te ma fosa ali mo go fene te fiança ma go fe ni mane nyini awaso ne te soro woro foi don ela ni ta do ibita yoro woro foi mfemna ni mane nyini ga so meni nyini mi ifana sa hakebe falugu samala de aba akebe falugu samana o tumana enne benenu ko do de ka am benenu ko do ga ne poupée ngo eni baka nga kuma ne ka kula o ta benen ko do ka aba ibaro ne be munyine fe ni ala na kira sonama ni ne ni mbap mana to aba ne rebe te nyini fogo so fogo dugono yame ne be ti nyini ka jabi fi ikotene wo problem fo stola o be jayen ko jugu no do misira nyini fo aba ka fini ni mai kana nyina da iko kibita iyere beta nyini fo alante nyina sa ka tabe ala poupée furo bala sanuma umane mukela sa no wala ba be mo Antle Safne ne tava fini Driver Grand Dieu. Ne bɛ tigɛ minɛ mun na Ça va? ni dunbana duntulu la gɛrɛ bɛ kɛ mun tulu la o tɛ yan cela veut dire que e ka muso ɲinita banna sigida nin bɛɛ lajɛlen la fo ne ka bien-aimé John. Fatimi billahi ne tɛ nin dɔn JP billahi ne tɛ nin dɔn a ka haramu ne ma deli ka nin ye ni bi tɛ yɛrɛ nin ye ne siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ de ka nin ye Driver ayi Jeba i ne tɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ e ne ɲɔgɔn dɔn fa jumɛn fɛ tɛ ne dɔn kana na nkalon da mɔgɔ ɲɛna masa fɔlɔ koyi billahi masa John JP billahi ne tɛ nin dɔn a ka haramu ne ma deli ka nin ye ni bi tɛ yɛrɛ ne ba e ne ɲɔgɔn dɔn fa jumɛn fɛ Driver cɛ kana na nkalon jɛ mɔgɔ ɲɛnamana la billahi ne ma sa nkalon bɛ da su de la JP wallahi ne t'a dɔn n ma deli ka ye ni bi tɛ nin ye ne siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ de ka nin ye e kɔni m'a dɔn parce que a ko ne ma ko e de y'a rendez-vous tiré n'ale ye k'an ka na ɲɔgɔn fɛ bon donc n'i y'a mɛn i bugola i nɛn na i y'a labɔ i da kɔnɔ de tɛ ne dɔn Driver tɛ yan don min ne bɛ numéro di e ma ne ye mun fɔ e ɲɛna
ma fi ɲɛna ŋa kɛlɛ tan tɛ ala sa ne ba kana olu fɔ sa numéro numéro di jɔn ma vraiment tɛ kalaban ciya la dɛ ala kama mi deli yɛrɛ de kana na dɔ fara n kungo kan ne t'i dɔn t'i bɔ dɔn ma deli k'i ye ni bi tɛ kana na fɔ k'i bɛna ni JP wallahi billahi ne tɛ nin dɔn e de m'a fɔ ne ɲɛna ko muso ko tɛ taa problème kɔnɔ ne ba o tɛ ne billahi o tɛ ne JP wallahi billahi tiɲɛ tɛ a ka haram ni san pɛrɛn den 7 cɛ o tɛ ne Vraiment comme il est pour peut-être qu'il laisse passer c'est pour cela que donc et ma mɔgɔ foyi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ fo ne ka gɛmani saramani o tɛ wa est-ce que e b'a kalama ko ne kariyalen don ka mɔgɔ faga ni nɔfɛ comme e yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko fait sans problème ko ça n'existe pas donc il y a pas de problème il y a pas de commandement dans un bateau e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan j'espère que i ka kasange kɔni b'i bolo ko kasange wa awɔ mun saya ko kɛra vraiment e ka film banna a mɛnna o sisan an bɛ jɛn ka dugawu de kɛ ala ka hinɛ la JP ala kama sa Aïssa JP cɛ petit dalaja tɛ na sa e y'a tenté de ni e tun b'a kɛ a tun t'a fɔ ne ɲɛna JP wuli mi ayi ala kama ala ni kira kama wuli k'i jɔ k'i kulo minɛ fɔlɔ wuli n ko dalaja t'a la wuli k'i kulo minɛ a tɛ la i kulo minɛ fo k'i sa fo ka dugukolo meleke ye fo ka diɲɛ kɛ min ye ne bɛ gosi yɔrɔ min na e tɛ sɔn ka gosi tuguni nin bɛ k'a fɔlɔ n'a laban ye n'i ma su bugɔ ɲɛnɛmaw tɛ siri ɲɛ Machiri d'abord là. S'il te plaît, ni to yen. I n'a kungo to ɲɔgɔn na komi a yɛrɛ y'i dala cala ka ban. N b'i deli k'a bila. La Corée. Bon. I kunna ja la. Ni nin kanu kumana n fɛ. Bon i ju ta ka bɔ yan sa a tɛ la. Nana nanga safina ta tuguni. Jane denga suyeni mapawo. Allah. Nin kɛra ɲɛna dɛ. Mena ka safina ɲini ka ɲini. Nana safina sɔrɔ waati min na dɔ fana nana safina ta. Walasa n denga suyeni ko ka ban. Ala ndeme koy. Ntado mbeni koy ka cogo mina.